Mbalimao Anyokma, très urgent. Mbalimao billet dimanche 28 septembre 2025. Aïwa, Ameka Kumado Mebi. Jaou Sanfela la. Ko Wahabia Beka Waru Faranyoka, Malien Beka Kuma Iname. Mena Kumado de Fo, Mefe Malien Bella Jelen Kalame, c'est très important. Anyawala Jatka Wale Mbokle Meka Malien Segebi. Siraou Tigelendou, Sitarnou Beka Jini. Oh, amballa kam kuma jumen de Messi san. Amega kuma no me réseau sans fait. Ko wahabia obe ka waru kenyon kan. Anye vidéo man chamanyo bora u yafo. Ko wahabia obe ka waru kenyon kan. Ko olube fe ka ta war di jatka wale mogo ma no binana ka mogo yi. Mogo chama me ka boko kuma o de fo bibina. Réseau sans fait là. Chama yere ka foko sulamia yere ka to ko ni mali be ka klebi. Ko sulamea ko drone kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ caman bɛ ka bɔ ka kuma in bɛɛ fɔ ko wahabiyaw bɛ ka wariw kɛ ɲɔgɔn kan k'u bɛ ka wariw collecter ko est ce que u tɛ ka taa wari di jatigɛwale mɔgɔw ma yan'an ka jaabi fɔlɔ an b'a fɔ ko sulamea de kɛlɛ bɛ yan n'est ce pas ɔ dɔw fana an karamɔgɔ Ayidara tɔgɔ fɔ ko nabi tun bɛ Ayidara ka tɔn na ko bɔra Ayidara ka tɔn na kuma caman fɔra quoi mais n bɛna kuma mun fɔ n bɛ fɛ Mali sulamɛ bɛɛ ka kuma in lamɛn. Mena kuma mun fɔ bi halalaw yɛrɛ wolow ni kuma in kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bɛna faamuya mun de bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ ka kuma in fɔ n t'u dɔgɔya parce que bɛɛ n'i ka hakilina ta don n ka bonya b'u bɛɛ kan minnu bɛ ka bɔ bi ka wahabiyaw la gosi bi ne tɛ kuma jugu fɔ aw si ma mais n bɛna bɔ k'aw la faamuya an ka jɛ fɔlɔ aw ko wahabiyaw de bɛ ka wari kɛ ɲɔgɔn kan ko ninnu ko ani mɔgɔ ninnu dɛmɛ ko diinɛ ko kɛlɛ de don an b'a fɔ ko diinɛ ko kɛlɛ de bɛ Mali kɔnɔ wa maliyɛn bɛɛ ka nin kuma lamɛn fɔlɔ a b'a kɛ to mɔgɔw ci ka taa kuma Amadu Kufa dugu filɛ ne mɔgɔw ci ka taa kuma Amadu Kufa fɛ ko Amadu Kufa n'i b'a k'i ka jamana de jeni n'i k'a dɔn nin tɛ silamɛ ye n ko parce que n'i ye kalan kɛ centre de kɔnɔ n ko ni silamɛya kun tɛ i tɛ se ka karamɔgɔya kɛ yan i tɛ se ka kalan kɛ yan a ko a ye mɔgɔ ci a ko k'a fɔ ko n'an bɛ bɛn fɛ an bɛ fɛ bɛn ka na an ka taa kuma Yadi fɛ ko ni Yadi y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ k'ale bɛ yen an taara kuma Yadi fɛ Yadi ko k'an ka kuma tubabu fɛ e ni Ala cɛ tubabu bɛ sɔn bɛn ka na an ye tubabu kɛ tubabu b'an to yen tubabu t'an to yen. maliyɛn aw bɛɛ lajɛlen nin kuma mɛn sa Segu boli bɛɛ bɛ Segu boli dɔn k'u taara kuma Amadu Kufa kɛ fɛ silamɛya kuma kan ni ninnu ka kɛlɛ tun ye silamɛya de u ka ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ fila de Amadu Kufa ani Iyad Agali bon Segu boli yɛrɛ ye fila de Segu boli bɛ baara kɛ sɔrɔsiw yɛrɛ kɛrɛfɛ Segu boli bɛ baara kɛ Mali service de renseignement fana na ani Modibo Kone ka di n b'o kalama hali n'a ma fɔ o tiɲɛ de Segu boli bɔra ka kuma fɔ a kumana bamanankan na maliyɛn bɛɛ y'a faamuya k'u taara silamɛya sira kan ka taa kuma ni Amadu Kufa ye ko e ye karamɔgɔ de k'i bɛ ka nin mun kɛ Amadu Kufa m'a fɔ k'a ye kuranɛ kɛ tan ko n'o kɛra k'an bɛ kɛlɛ dabila o m'o fɔ dɛ Amadu Kufa ko Segu boli ka cidenw ka taa kuma ni Iyad Agali ye Iyad Agali ɲininkali Iyad Agali m'a fɔ k'a ye kuranɛ fɛngɛ a ma kuma kuranɛ kan a ma kuma Ala kan ko Iyad Agali n'o ye jatigɛwale mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye Mali kɔnɔ ko Iyad Agali ko Mali autorité mɔgɔw ka taa kuma Faransi fɛ ko ni Faransi y'a fɔ ka bila yɔrɔ min k'ale bɛ Faransi kɔ halala bɛɛ ka kuma in lamɛn minnu bɛ ka bɔ bi ko wahabiyaw de bɛ ka nin kɛ misiri kɔnɔnaw la u bɛ ka mɔgɔw su k'u bila jamana la ni misiri ko de don ni Ala ko de don minnu yɛrɛ y'a ɲɛmɔgɔ ye u ma Ala ko kuma fɔ n ko ka taa kuma Faransi de fɛ u ma kuranɛ ko kuma fɔ u m'a fɔ k'a ye kuranɛ kalan u m'o kuma fɔ hali bi u kɛlen bɛ k'an ka sira fɛn fɛn tigɛ don u tɛ ka kuranɛ ko kuma fɔ Mali bɛ ka négociation fɛn fɛn kɛ n'u ye bi u ka mɔgɔw minɛlen b'an k'u ka mɔgɔw bila ni maa minnu bɛ k'an kɛlɛ bi ninnu bɛ Faransi ninnu ye Faransi ka mercenaires de sulamaw tɛ hali n'a ka sɔrɔ dɔw b'u la olu bolo ko silamɛ don parce que système mafieux de don par exemple ni ye Nabi Jara ka kuma lamɛn Nabi Jara bɛ kuma silamɛya kan mais Nabi Jara ka ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ ka baara kɛ n'o ye o Nabi Jara ka ɲɛmɔgɔ ninnu n'o ye Iyad Agali ni olu ye Faransi ka pion de
mais mogo chama ne be fe kono bolo ko sulamia do sulamia tede awa sulamia kele te ka ke Mali kono ay Mali ay wahabia auto ka sinogo kanya ay dara ka daga sinogo kanya amba foko l'ennemi de la révolution c'est la confusion wakati bina jamana problème jamana dala malien be de kan fara ɲɔgɔn kan ka solution ɲini mais malien de a yɛrɛ be ka ɲɔgɔn jalaki ngalon fana kan dɛ minnu be ka kuma info nte jigaw la mais aw ka jaabi filɛ segu boli bɔra ka fɔ n be misala filanan fana di aw ma Syrie jatigɛ wale mɔgɔ dɔ de kɛra président ye Syrie kelen-kelen mun filɛ nin Syrie président ye jɔ ye jatigɛ wale mɔgɔ dɔ tɛ yan a kun b'u ka arabu fɛngɛ nin de dun i n'a fɔ karamɔgɔ bɛ mun biru disa ninnu depuis a kɛra président ye depuis a sigira a bɛ karabati de don sisan ka kunkoloninw kɔfɛ ko ɲuman a nana Nations Unies na sulenninw b'a sen na vɛsi ni karabatiw a ma na Nations Unies na a ma na kuma Nations Unies na maa ma bɛ ka marifa ta k'an ka dugu ci u bɛ tubabuw ka baara de la kuma a ka réponse de filɛ tan Faransi ni Algérie ka mercenaires de bɛ ka anw kɛlɛ bi ala ko tɛ kira ko tɛ ala sago aw sago n bɛ misala sabanan fana di aw ma Abdou Niang y'i sigi Abdou Niang bɛ bɔ kuma caman Bamakɔ kɔnɔ karisa ye jatigɛ wale mɔgɔ de ye karisa y'a ye o Abdou Niang kelen bɛ tila ka mobili ta ka bɔ Bamakɔ fo Segu kala taa wagasi foyi t'a sɔrɔ ale bɛ ka fɔ minnu ma ko ye jatigɛ wale mɔgɔw de e ka fɔ mɔgɔ ma ko ye jatigɛ wale mɔgɔ ye e bɛ ka dénoncer don o don a b'a n'a ka sɔrɔ a yɛrɛ de don a bɛ e faga fɔlɔ pour que a kuma ka tunu c'est-à-dire mɔgɔw tɛ bɛtiw ye quoi mais ne bɛ jigin Mali autorité mɔgɔw de la nin kuma ninnu caman na an ka bɔ confusion kɔnɔ an bɛɛ bɛ fɛ Mali ka sumaya bi e ko wahabiyaw bɛ ka wari kɛ ɲɔgɔn kan k'olu bɛ to di jatigɛ wale mɔgɔw ma wahabiyaw ninnu bɛ ka marifa minnu ci est-ce que a bɛ marifa ninnu da dɔn ninnu tubabuw de bɛ ka marifa di ninnu ma la preuve est que a ɲɔgɔnna si dɔ filɛ président la Syrie a kɛlen président ye a ye kuranɛ y'a bolo k'i yala n'a ye a y'a kunkolo biribirilen yan a karaba telen de don a bɛ fini don i n'a fɔ makɔrɔ bɛ fini don cogo min na ninnu ye tubabuw ka fɛn dilannenw de ye kɔni u ɲagami an senkɔrɔ ka na silamɛya yɛrɛ la gosi nin bɛɛ b'o la minnu bɛ k'an ka siraw tigɛ bi aw bolo u ka laɲini ye mun ye u ka laɲini tɛ ko an ka kuranɛ ta k'an ka sariya sigi dɛ u bɛ wajulu kɛ ni kɛ u sen fɛ peut-être u bɛ seli u bɛ ala tɔgɔ dɔn peut-être mais ni Mali ko k'a bɛ négocier ni ninnu ye bi u b'a fɔ de ko k'u ka mɔgɔ minnu yɛrɛ ko k'o de bila donc ala ko tɛ a ye mɔgɔw to u ka lafiya Mayi Watara tɔgɔ b'u da Koyita tɔgɔ b'u da ni e kɛlen ye wahabiya ye dɔrɔn i tɔgɔ b'u da ne ye wahabiya dɔrɔn kɔrɔ k'a fɔ k'e ye jatigɛ wale mɔgɔw de depuis ni jatigɛ ko ma daminɛ wahabiyaw bɛ Mali kɔnɔ hali sini donc minnu bɛ ka Mali kɛlɛ bi silamɛya kɛlɛ tɛ dɛ Faransi bɛ fɛ ka an ka sanu de k'a ta ye Faransi bɛ fɛ ka an ka dugu jukɔrɔfɛnw de contrôler donc Faransi bɛ marifa di ninnu ma u bɛ diyagoya nin ko ninnu kɛ k'an ka jamana paralyser k'an ka jamana an ka citerne jeni u bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin silamɛya ma nin si fɔ silamɛya ma fɔ k'a ye taa mɔgɔw ka citerne jeni silamɛya ma fɔ k'a ye taa mɔgɔw ka chauffeur faga a dɔw bɛ yen peut-être bon n kɔni bɛ mun kɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna silamɛ kɛlɛ tɛ Mali kɔnɔ an ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn na an ni Ukraine de bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ donc ni rumeur ninnu ka dabila ne ka bonya bɛ Ayidara kan sinon Nabi bɔra ka kuma Nabi ko k'ale kun bɛ Ayidara ka tɔn de la a bɔra la n tɛna n da don o kow la Nabi Jara Assimi Goïta mun bɛ Assimi Goïta dɛsɛ ka sunɔgɔ Nabi Jara mun kɛlen bɛ ka Assimi Goïta bali ko Assimi ka citerne tɛ tɛmɛ Nabi kelen-kelen bɔra k'ale kun bɛ Ayidara ka tɔn de la o kɔrɔ tɛ k'Ayidara ye jatigɛ wale mɔgɔ ye o ne ka bonya bɛ Ayidara kan Ayidara ye wajulukɛla ɲumanba de Mayi Watara fana bɛ ten donc mɔgɔ b'i sigilen to Bamakɔ kɔnɔ k'a fɔ ko karisa ye jatigɛ wale mɔgɔ de normalement u tigiw kan ka ɲininka de mais o tɛ kɛ nkalon bɛ dɔrɔn adamadenw na an farafin yɛrɛ ma ka jugu ɲɔgɔn ma dɛ tɔɲani ma ɲi dɛ n'i ye nkalon dɔrɔn mɔgɔ la walayi bilayi i ti sa n'i ma taga bɔ a la donc minnu bɛ k'an kɛlɛ bi Faransi ka mɔgɔw de don Faransi de bɛ ka marifa d'u ma Faransi de b'u kɔfɛ Algérie de b'u kɔfɛ
o de kuma yɛrɛ kolokanta ye parakata pa. Ɔ don min na anw maliyɛnw wulila k'an bɛ boli Faransi contre la mɔgɔ fɔlɔ minnu y'an dɛmɛ o ye Suna karamɔgɔ ninnu de ye. Mayi Ouattara ye anw dɛmɛ Faransi ko kɛlɛ la a video kɔrɔw bɛ yen. U ye Segu Sidibe mun minɛ Alimami Segu Sidibe mun bɛ Sabalibugu Alimami. Segu Sidibe Alimami Segu Sidibe olu bɛɛ bɔra ka Mali défend contre la France. Mais bi olu de tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ. I b'a dɔn hakɛ man ɲi quoi. Et puis autorité mɔgɔw ti fɛn fɔ non. Ne ma dara Assimi Goïta bɛ est-ce que Assimi ye Sulamɛ yɛrɛ non ne ma dara. E ka fanga dilan Sulamɛ galo bɛ tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw Sulamɛw yɛrɛ la quoi ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la quoi. Ko parce que dɔrɔn wahabiya dɔw bɔra k'an ka ni ye e yɛrɛ sariya ko kuma bɔ i la dɔrɔn u b'a fɔ k'i ye jatigɛ wale mɔgɔ de ye. C'est-à-dire k'an ka diinɛ yɛrɛ kɛ siranyafɛn ye. Sariya ka na Mali kɔnɔ o kuma mana bɔ mɔgɔ da ko ayi k'e ye jatigɛ wale mɔgɔ de ye. Hali ni mi kɔlɔsi ka Ala tɔgɔ fɔ u b'a fɔ k'i ye jatigɛ wale mɔgɔ de ye. Ka mɔgɔ bila confusion na Maliyɛnw a ye bɔ confusion kɔnɔ. U bɛ ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ an ka karamɔgɔ la, an ka karamɔgɔ si tɛ yen mun ye jatigɛ wale mɔgɔ ye. Jatigɛ wale mɔgɔ ye Faransi ka baarakɛlaw de ye. U nana Faransi ka mission de la. Donc bɛɛ lajɛlen ka video in partager. U bɛ kuma fɔ minnu bɛ ka kuma in fɔ n t'aw dɔgɔya dɛ. N ka bonya b'aw kan. Mais kuma réalité ye mun ye aw bɛ fili la. Sulamɛ ko kɛlɛ tɛ Mali kɔnɔ. Faransi bɛ fɛ ka Mali segin ka na Mali la tuguni de. Ni mɔgɔ kelen n'a to ni Faransi nana hakili b'a la ninnu de an ka Kidal Tombouctou Gao k'a bɛɛ minɛ an na. Fa obligera ka na ni Faransi ye de. Aw hakili b'o la dɛ. O Faransi kelen fara nalen o Faransi kelen ni mɔgɔ kelen de tun bɛ buru ni kafe min Kidal ko Mali armée tɛ don Kidal. Faransi di ban ko Mali armée tɛ don Kidal ka Kidal ta k'a di ni mɔgɔ kelenw ma. N'u ni Faransi da tɛ file kelen na o bɛ kɛ yan. I yɛrɛ hakili fana ka tila k'a fɔ ko non ko n'an bɛ fɛ an n'ale ka bɛn k'an ka kuma ni Faransi ye o tɛ bɛɛ tɛ prévu yan. Donc Maliyɛnw an bɔra ka nin de fɔ ɲɛna. N tɛ video janba ye ta kana t'a la foyi t'a la tout t'a la ta t'a la k'a fɔ ɲɛna a y'aw daga siɲɛ ko ŋɔmirila mɔden. Bi video in d'abord de confusion mun bɛ yen ko l'ennemi de la révolution c'est la confusion. Confusion mana don révolution kɔnɔ dɔrɔn siga ka don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn tɛna o dugu la. Dugu o dugu ni adamadenw bɛ siga ɲɔgɔn na nka nkalon tigɛ ka nɔrɔ ɲɔgɔn na o dugu jɔ man di dɛ. Donc a ye bɔ confusion kɔnɔ. Et puis an b'a fɔ procureur ɲɛna mɔgɔ bɛ sigilen to Bamakɔ kɔnɔ ko karisa ye jatigɛ wale mɔgɔw de ye. A y'a tigi wele k'u ɲininka. Bon aw taara ONU ni fɛnw na ko sariyaw tɛ bonya ni ko kirikaraw bɛ kɛ dɔw ka hakɛ bɛ ka minnu la jamana. Maliyɛnw aw b'a yɛlɛ ko ye mun ye fana. Yarɔ Siri président bɛɛ b'a dɔn ale tun ye jatigɛ wale mɔgɔ kɔrɔ de ye. Yan'a ka kɛ président ye. Ɔ Turki mun ye anw ka partenaire ye. N ko Turki de filɛ ka jatigɛ wale ka terror dɔ ta k'o kɛ Siri président ye n ko Turki d'a kɛ. Turki t'anw ka partenaire ya. Turki tɛ drone feere anw ma. An bɛ ka drone kɛ ka taa mɔgɔ kelen minnu faga dɛ. O mɔgɔ kelenw ɲɔgɔnna si Turki bɛ k'olu fana dilan. Turki de fana kun b'olu kɔfɛ. Turki d'olu dɛmɛ ka fanga sɔrɔ Siri. A kɛlen ka fanga sɔrɔ Siri a ka visite fɔlɔ kɛra Turki de fana ye. O Turki kelen fana ye. O Turki kelen ni o AES kelen de fana bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo bi. A diɲɛ filɛ sa dɛ. C'est pour ça ne ani Algérie ka cas ye. Imagine anw ni Algérie de bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw dilan ka na AES bɛɛ kɛlɛ. Ɔ Russie tɛ k'a condamner 100% quoi. Russie min bɛ k'anw dɛmɛ Russie ka partenaire fɔlɔ Russie ka partenaire principal ye Algérie de dans toute l'Afrique. Vous voyez comment le monde est bizarre. Le monde est bizarre. Hein? Donc c'est ça. Oui, Algérie président Moussigi, Tchèma Sigi, Moussoma Sigi, Syrie, Turki, Kelengele Mounia Anga allié, Turki Kele de Asigi. Oh, on sait mon vote Turki la sang. Ayesi Mogote Kumani Yoronade, ou bon Yoron, ou Kelemega Yoro de Jakmabo, Tiatea, Negalotega, ou any change. Turki Kelengele Moufleni, Turki de Syrie président qui est président. Syrie président d'une fana couillé, Jatkawale Mogokoro de Fanaï. A changé la vie. Il va donc la coni mon flendi, ou tala ou qu'elle a donné to Abouga mercenaire. Ou bu glon fin de la droite bana. C'est la pure vérité. Donc, nous me faisons beaucoup au rôle de Fabla Djeriana. Malik Karamogo, avec un barak Karamogo, maïa fa de l'ouvert. L'ennemi de la révolution, c'est la confusion. Aïe, beaucoup confusion. Wallahi, n'a pas confusion, avec guerre civile ou les Mali.
hala teme na mo bo confusion on avec guerre civile wili Mali ko ne de sigu tungara fo wallahi ala kan kiso que Dieu bénisse le Mali. Mali fait bébé France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Wariti no ala be Senwave application télécharger photo fleni na Senwave application télécharger abonné ga corps promo do urgent na urgent do 10 € be na o ya retay ko fa ba banque information be do aw so mo be Mali Sénégal ko ba Cameroun abulu ko orange numéro tanu to mo 40 ka na warti ma ba so orange mo na sur place warti go flata dron mekle sara warti go flana savana bara 1,99 € c'est 2 € kema fla dron o do gundo aka be ciao ciao